Dugukɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a damaja mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxibolila don k'a to mɔbiliboli la a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛ walew ko fɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima L'autorité de protection des données à caractère personnel poursuit sa mission d'information et d'accompagnement des usagers. Cette fois-ci, c'est au cœur du grand marché de Bamako que l'APDP mène une vaste campagne de sensibilisation. L'objectif est clair, informer, sensibiliser et accompagner les commerçants et les entrepreneurs s'y trouvant dans l'accomplissement de leurs formalités déclaratives devant l'APDP. Au-delà de l'accompagnement, l'APDP assiste également les responsables de traitement dans le paiement des frais de dossier liés aux formalités déclaratives. Ces paiements au marché se font désormais de manière simple et sécurisée via la plateforme électronique Trésor Pay, le moyen de paiement sécurisé de l'État, conformément à la vision de plusieurs autorités du pays. L'APDP tient à rassurer la population. Les missionnaires sont facilement identifiables grâce à leur gilet, leur badge avec un ordre de mission officiel. Tous les paiements se font exclusivement de manière électronique et donnent lieu à un reçu en bonne et due forme. Par cette initiative, l'APDP réaffirme son engagement à rapprocher ses services des citoyens, à promouvoir la transparence et à garantir une meilleure protection des données personnelles au Mali. An balimaw a y'a fɔ tare Agri-Sup Bamako min ye sanayɛlɛ kalanso ye sɛnɛ baganmara ale ni jɛgɛmɔ ni vétérinaire k'an ka jamana kɔnɔ a siɲɛ fɔlɔ nin y'o dayɛlɛtɔ ye Bamakɔkaw fɛ yen École supérieure privée des sciences et techniques agricoles Sotiba Bamako yan min ye maa min b'a fɛ sa ka kalan kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ baganmara jɛgɛmɔ vétérinaire ani sɛnɛ ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ i wasa don Agri-Sup la u n'u ka système LMD ni maa min b'a fɛ ka DIT kɛ sa ka ɲɛsin reproduction animale incinération artificielle animale ma i bɛ se ka taa ye minnu fana b'a fɛ ka licence kɛ en médecine vétérinaire olu fana bɛ se ka taa ye min ye DIT reproduction animale ale ni incinération artificielle animale o bɛɛ lajɛlen kalan bɛ kɛ Agri-Sup la Bamako tɔgɔ sɛbɛnw olu bɛ daminɛ min ye novembre kalo tile 10 ye ka taa bila sa fo min ye kalanta olu waatiw la maa minnu mana yen sugandi i kɔni b'a dɔn i bɛ wasa sɔrɔ sabula min ye baganmara jɛgɛmɔ ka taa se vétérinaire baaraw ma o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen tɔgɔ sɛbɛn siraw sa olu ni tɔgɔ sɛbɛn ko ni sɛbɛn fɛn fɛn bɛ k'a la i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la min ye 74 98 74 47 74 98 74 47 min ye Agri-Sup Bamako ye a bɛ Bamakokaw fɛ yan
kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotiba Stade Malien ale ka ndulati kɛrɛ kɛrɛfɛ n'aw taara ye don o don k'aw bisimila ka ɲɛ Gilles Jean B Kone vétérinaire do wa min ye kalanso in ye a tigi ye ale yɛrɛ ye a y'aw boli joona sabula min ye kalanyɔrɔ in ye a kalanso a hakɛw dɔnnen do yaasa aw ka se k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn joona u ka kɛ an ma jigisigi ye. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen do walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. K'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi ye araba ye mars kalo ale tile 11 san 2026 sunkalo ale b'a tile 22 la min ye san 1447 sɔgɔmada in na an bɛ taa bankasikaw fɛ yen k'olu ka kuranko ko a ɲɛnabɔra narakaw fana olu fana y'a jira sa k'u ye taji sɔrɔ min ye sankaw fɛ yen npogotigi dɔ ale kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye san kalanso kɔnɔna na 28 a y'o sɔrɔ donbolo kɛra a ye yaasa ka se ka dɔ fara cɛsiri ni wulikajɔ kan min ye Sumuna Félicité Dako o de ye a tɔgɔ ye a bɛ sankaw fɛ yen o yɔrɔ kelen fana na fala ye banabagaw fɛ yen min ye préfet ale nɔrɔ bilara min ye o fana ye muso ye nin y'o siɲɛ fɔlɔ ye pionniers olu tɔgɔla so o jɔra k'o ban pewu yɔrɔ kurumokarila kunungo premier ministre fɛ anw yɛrɛ kɛrɛfɛ jandegelakaw fɛ yen an n'an da don ale baabu la min ye diinɛ ni bato ye k'a kɛ ka ɲɛ kosɛbɛ tile tan laban in ale kan ka matarafa cogo min na studio tamani maaw ye ɲininkali kɛ o la an n'an da don o la donbolokow bɛ senna hali bi ministre sécurité alimentaire ale tun bɛ sigida filanan kɔnɔna na min ye ka taa donbolo kɛ olu maaw ye 15 mugukaw an'olu ye sun tigɛ ɲɔgɔn fɛ Madamu Kumare ni o ye Gaku Simaga ye Mariamu Simaga n'an b'a wele ko Gaku min ye Somatra DGA ye ale fana ye donbolo kɛ maaw ye Segu ani Bamako o kɛra cogo min an n'an da don o la
farikolo ɲɛnajɛ an ka sɛgɛ musomanw bololandolati la sa olu labɛnnen don diɲɛsirige naani kuru kara ɲɛbilandolataw olu bɛna wuli ka jɔ kɛ o la nin waati na sa min ye Iran fana muso balɔntanaw falayi ko 5 k'olu taara Australie dɛ k'u tɛ se ka se ko sabula k'u ma imda an n'an da don o fana na ka kɔkan kibaruyaw tɔw kɛ k'ale dafa Seko ni Dogo an na taa Segu Mamu Dafe livre dilannabaw olu fana bisimila an na dɔ fɔ nin bɛɛ lajɛlen na bi sɔgɔmada in na. An filɛbaw ni an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen folen kɔfɛ suntigɛyɔrɔ kuma Falayi bɛnkɛ ko k'ale ma foyi faamu dɛ ko denmisɛnninw nana yogoro kɛ kunnasini ko so ale ye a ka kini tɔ d'u ma ko minɛn t'ale bolo ko ka kini kɛ o la o ma kɛ ko juguman yɔrɔ ye dɛ ale bɔra k'u dɛndɛn min kɛ u y'u sigi so kɔfɛ ye malo ni ɲɔ ni fɛn b'u bolo y'a bɛɛ tila u ni ɲɔgɔn cɛ a ko k'u yɛrɛ yogoro dɔnkili min da fɔlɔ ale t'a dɔn ni yogoro dɔnkili don ni maraba yaasa dɔnkili don walima ni kɔmɔ dɔnkili don sabula ale ma taa fa ni nafan foyi y'a la ne ko k'a ka segin a ka Falayi ko ale wa k'a bɛ komi kongolakaw ka dɔn ninnu ɲɔgɔnna de b'u bolo k'ale ma foyi faamu jidunu fɔlɔ k'olu fana bɛ ten Falayi k'an ka denmisɛnninw k'an k'u labɛn a ka dusukasi kɛra min ye kunu Falayi nafila seli la o cɛ 2 de tun bɛ yen kunu denmisɛnninw ma ye musow kɔni kɛrɛfɛ tɛ o ko sɛgɛnna bɛnkɛ ko k'ale ma foyi faamu dɛ ko nin kan ka kɛ cɛsiri ni wulikajɔ waati ye ko kɛnɛ bilalen n'o k'a ma ko bɛnkɛ e bɛ burusi kɔnɔna de taa ɲɛdɔn yan ni sunkalo ye tile 15 sɔrɔ o wasara anw ka burusɛti feereyɔrɔw bɛ dayɛlɛ an ka kini feereyɔrɔw bɛ dayɛlɛ o y'an kɛlen ka sunkalo bila an kɔ n'a ye tile 20 sɔrɔ Falayi an bɛ selifiniko de daminɛ sisan ko minnu yɛrɛ tun bɛ dɛbɛn na ko dɛbɛn 2 de nana ko alimami yɛrɛ ka tapi ma bɔ n ko bɛnkɛ e kunna jara o sini i tɛ maa ye yɛrɛ kuma tɛ ko ka dɛbɛn yɛrɛ da i kelen na nafila seli nin y'an ka suntigɛyɔrɔ kuma ye Falayi an ka hakili to an yɛrɛ la an doncogo n'an bɔcogo ko la an ko olu matarafa yaasa diinɛ an k'a ka batocogo la wa min y'an ka laadaw fana ye n'o ye yogoro ye an ka denmisɛnninw bolola bɛn kosɛbɛ k'a ɲɛfu ɲɛna a ko bɛ kɛ cogo min n'o tɛ ɲɛ b'a la su in fana kɔnɔna Falayi denba caman bɛ wuli fana k'u denw ɲini dɛ yogoro ko in senfɛ n'an bɔra ye wolomasiri tabaw Falayi yana an k'an da don olu ta la an bɛ ɲɛbila kumanin fɔ maaw ye Falayi bi fɛn dɔw bɛ yen maaw k'u hakili to a la kosɛbɛ ɲɛmaaw waati dɔ la olu tun b'a faamu nka bi olu ye faamuyaliba k'a ko la sabula minɛn caman b'u bolo bi u bɛ se ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ni minɛn minnu ye Falayi fɔlɔ u b'i kumakan ta u b'i ka ja ta u b'a bayɛlɛma u b'a lase ka kungo si ma walima u bɛ t'i ka jakɔrɔw bɔ i ka kumakan kɔrɔw bɔ ka bɛn ni waati dɔw ye k'i ni faamaw kari ɲɔgɔn na hali kununko n y'an ka politikimɔgɔ dɔ ka ja ye ani journaliste min yɛrɛ bɛ k'a baara kɛ Falayi o yɛrɛ fatura donc journaliste fatura nin y'a san 3 ye nka ja in nana kɛ i b'a fɔ ko a y'a fɔ sisan de donc o ko minnu bɛ sen na bi a n'an damantanw an bɛ ɲɛmaaw fo sabula u bɛ ka kow bɔ ɲɔgɔn na sisan u bɛ k'a jateminɛ u bɛ ka hakili sigi ni basigi don a ko sɛgɛsɛgɛli la an b'a ɲini u fɛ u ka halisa u k'o sinsin Falayi a bɛ furukufuruku dɔgɔya ɲɔgɔn faamuya bɛ na ko in ale kɔnɔna na o de la bi sɔgɔmada in na Falayi ja dɔw yirala bɔlɔlɔ sira fɛ ja minnu ni ja jantigintanw don kibaruya jantigintanw don kuma minnu don u ma sigi sen kan k'a sababuya kɛ jɛkulu dɔw bɛ yen maa dɔw bɛ yen wulikajɔ sugu dɔw bɛ yen Falayi min ye bɔlɔlɔ sira sigi dɔw bɛ yen olu yɛrɛ ɲɛ tana de ye Mali tɔgɔ ye ko degun bɛ a la n'olu y'o ye ka ban fɛn fɛn b'o goloba fɛn fɛn b'o ɲaga fɛn fɛn b'o sinsin fɛn fɛn bɛ dɔ fara o jatigɛ kan Falayi olu ka baara sɔrɔlen y'u bolo olu bɛ wulikajɔ kɛ kabini kunna sunuko an sɔmina ja in na an yɛrɛ y'a sɛgɛsɛgɛ yan an y'a ye k'a fɔ ko min ye san 2024 ja do Falayi wolomasiri tabaw u sigiyɔrɔ bɛ Nampalakaw fɛ Segu mara kɔnɔna na Falayi u ye ja de bɔ ko min ye Bamaji jɛkulu taara bi olu kan
ko ka olu fa ani an dɛmɛbaa jɛkulu ko ka olu fana fa o ko senfɛ fala ye sɛgɛsɛgɛliw bɛ mun yira fɔlɔ nanpala yɛrɛ a bɛ Segu mara la fala ye yɔrɔ min do k'an b'a kɔnɔna na ye k'an min ala ko tiɲɛ waati tɛmɛnenw na degun sera kan ma o fana ye tiɲɛ ye an ye degun caman sɔrɔ kan kɔnɔna nka bi alihamudulilayi fɛn ma se kan ma ja minnu bɛ ka bɔ kuma minnu bɛ ka fɔ waleya minnu bɛ ka kɛ k'o kɛra marisi kalo tile 9 san 2026 fala ye ko jan dara wolomasiri tabaw ye dugu kɛrɛfɛ n'o ye logeli ye ka t'o woroduguya fan fɛ fala ye a kuma ni tiɲɛ cɛ ka jan an ka sɛgɛsɛgɛliw ye mun yira an na o ye k'a fɔ nkalon dilannen don a mamunen don ka Salona Sininko jaw ta k'o don o la yaasa ka maaw dusu kasi jamana caman bɔlɔlɔsira caman kunnafonidiso caman fala ye u ye nin ta ka jira sɛnɛ kan min ye kunnafonidiso yɛrɛ fana ye fala ye a dɔw yɛrɛ fana ka bɔlɔlɔsira tɛ dɛ a ladegew don yaasa ka futinɛ wuli ka balawu wuli nka bi min ye jamana ɲɛmaw ye fala ye olu kɛlen don ka basigi o fari da olu kɛlen don ka jateminɛ fari da olu kɛlen don ka ko caman sigili sen kan ka ɲuman ni kolon dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na yaasa kow ka se ka bila u minɛnw kɔnɔna na o baara o foli kan ka kɛ jamana ɲɛmaw ye fala ye nanpalakaw fɛ mun de kɛra min ye wolomasiri tabaw ye fala ye laadala olu bɛ bɔ k'u ka munumunu salo kɛ k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ u sigiyɔrɔ ka ɲi n'o y'a sɔrɔ u bɛ yɔrɔ minnu na maa tɛna ko se u ma u ni dugudenw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o hukumu de kɔnɔna sa u ka wulikajɔ la fala ye u nana ye k'a fɔ min ye bamajiwale ni jugawale kɛbaw u bɛ ka jan dɔ labɛn waati min na cɛden minnu bɛ dugu ma olu ye sanfɛmaw sɔrɔ fala ye olu nana ni drone ye ka maa ninnu bɛɛ lajɛlen fa motow k'olu ta k'u ka kɛlɛkɛminɛnw ta o de nana yɛlɛma ka kɛ ko o kɛra anw ka armée ka binni ye fala ye k'a sɔrɔ ko tiɲɛ yɛrɛ ye min ye armée de tun b'a ka senna yaala la k'a ka yɔrɔw lajɛ ni kow basigilen don kuma tɛ seli setɔ don mɔgɔw bɛ wuli ka jɔw la bateau waatiw setɔ don nanpalakaw bɛ se ka lafiya cogo min a n'a tɛnkuntigiw n'a bolomadagudiw maa minnu bɛ tɛmɛ yen wale min kɛra sa wolomasiri taba kelen ma to a la fala ye armée ka minɛn kelen ma tiɲɛ pankuru de wulila n'o ye drone ye pankuru mɔgɔnda ka na dasili kɛ duguma cɛ minnu bɛ yen olu ka sɔrɔ k'u wasa dɔn a tɔw la wa ja minnu bɛ ka bɔ n'o ye kumasolijaw ye n'o ye tɔgɔcɛjaw ye ka ɲɛsin an ka armée ma fala ye a si tɛ tiɲɛ ye an bɛ min kɔni fɔ maaw ye a y'aw ka politikikɛlaw kɛ a y'aw ka fɔnkɔɲɔgɔnkɔkɛlaw kɛ a y'aw ka kɛlɛ tɔw bɛɛ lajɛlen kɛ fala ye armée y'an bɛɛ de jɛ ye ni maa m'o dɔn armée tɛ jamu dɔn a tɛ siya dɔn a tɛ maa woloma a tɛ fɛn k'a fɔ ko nin de ye nin ye ko a bɛ fusamancɛ kɛ o tɛ armée ka baara ye armée bɛ yen an bɛɛ de kama i tɛ yen bi i bɛ yen sini sinikɛnɛ i bɛ na i t'a la armée to yen o de la anw ko yan ko anw ka ligne rouge do fala ye ni kɔni min fɛ yen n'anw ka bɛn gɔlɛma ci e ɲɛna e ma taa kɛlɛdaga la attentat ma kɛ e ɲɛna i tɛ 12-7 dɔn i tɛ LRLC dɔn i tɛ bɔmu dɔn i tɛ grenade dɔn fala ye hali tɛgɛ ɲɛnajɛla minnu bɛ kan kɔnɔna la e t'olu dɔn tir dɛsɛ i t'o dɔn i tɛ tir ami dɔn ne ko k'e b'i sigi yan 20 sɔrɔlen fɛ bɔlɔlɔ sanfɛ k'e bɛ armée lajan tɔgɔ cɛ fala i filila dɛ o la an ka maa caman bɛ yen u bɛ kuma caman fɔ u ma se kɛlɛdagaw la de fala ye n'o tɛ ninnu bɛ fɛn mun na nin ye ninnu bɛ baara min na nin ye hali kunna Sininko Buguni mara la fala ye wolomasiri tabaw ko dɔw kɛra maaw ɲɛna k'u bɛna segin u tilala k'u tugu nɔbɔ fo ka taa u nɔfɛ ka tila k'u bɛɛ lajɛlen k'u bɔ baara la ka segin ka na ka dugudenw hakili lasigi maa mun b'o kɛ k'a ni di ka wulikajɔ kɛ ka cɛsiri kɛ k'a ka kalikan sabati n'i ma dɔwɛrɛ k'o ye kɔni i sigi k'i da de i kana fɛn fɔ a ma sɔgɔmada in na an b'a fɛ ka nin fɔ maaw ye u ka se k'a dɔn k'a faamuya k'a fɔ waleya min bɛ ka fɔ n'u bɛ ka ja min ye fala ye ɲinan ja tɛ san ko ja tɛ Salona Sininko ja don o ye fɔlɔ ye baara kɛra cogo min na armée de ye san sɔrɔ bin kɛra ale de kan wa a ma se ka ɲɛ sɔrɔ drone sisan walayaw ka teli sabula a fɔr'u ɲɛna fala ye u kana bila ka suma kɛ tuguni ko in na koyi parce que bi fɛn kelen bɛ ni maaw ɲɛjɔyɔrɔ ye bi o ye armée ye hali kɔsa in na Sadio bɔlen kitakaw fɛ a y'o de f'u ɲɛna a ye marifa bila a kana k'an sigi an ka kuma minnu b'a fɛ ka marifa bila a ye marifa bila parce que ko in kɛlen don min ye bi fala ye n'i y'a ta k'a lajɛ fan nɔfɛ kɔkan mɔgɔ minnu tun bɛ yen maa minnu kun talen ka bɔ yɔrɔw la bi a caman ye an yɛrɛ fɛlamɔgɔw de ye an yɛrɛ ka maa caman an ka denmisɛnnin caman de bɛ ko in na bi
donc o ɲuman ye min ye min bɛ se ka kuma i ta fɛ o ka kuma o fɛ yaasa bɛn kelenya o bɛ se ka sinsin cogo min na an ka jamana kɔnɔ nin ko ninnu an k'a lajɛ ten an yɛrɛ k'an sigi an k'an dafɛ jamanaw la ye fala ye anw dɔrɔn de fɛ yan an yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn na o yɛrɛ kan ka kɛ maa ma ko ye ko min tɛ maa yɛrɛ kunkɔrɔta kosɛbɛ parce que e k'a jateminɛ ni Mali Burkina Niger bɔra la bi e ka yɔrɔ tɔw lajɛ kɛ nin bingali ɲɔgɔnna tɛ yen nin kabako ɲɔgɔnna tɛ yen nin degun ɲɔgɔnna tɛ yen maa minnu bɛ k'aw bila la a y'olu ka so la a k'u ka dugu la a k'u ka kabilaw lajɛ ɲɛmaa minnu yɛrɛ bɛ k'aw bila la u dagalen don yɔrɔ jumɛn u bɛ yɔrɔ jumɛn minnu bɛ k'a fɔ ko diinɛ ko don Magan bɛ yen Madina bɛ yen Arabi Saoudite bɛ yen Dubai bɛ yen fala ye nin ɲɔgɔnna ye yan an ka miiri an ka kow jateminɛ ala ko tɛ nin ye dɛ sɔgɔmada in na nin y'an ka kado ye ka di maaw ma maa minnu n'olu b'a fɛ k'u ɲɛ tana kɛ wolomasiri tabaw ye u k'olu senbɔ u ka kow la bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu o wari t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya ni lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔn ka wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan a bɛ se ka ta gestion clientèle kan a bɛ se ka ta gestion de la paix kan o n'a ɲɔgɔnna caman missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP bati d'u ma ka tila ka ordre de mission formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara sɔrɔ narakaw fana y'a yira sa ko o don kelen min ye gasoil pi pɔgɔden ye o fana jigir'olu fana fɛ yen olu fana ka énergie ani station fila min bɛ nara dugu kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen taji sɔrɔ olu bɛɛ lajɛlen ko sa ko nin waati in na falayi Bankas ni nara ko kɔni ko alhamdulilayi taji min bɛ yen olu y'a yira sa k'a fɔ ko tile fila in kɔni u n'o kɛ yelen na yanni o fana ka ban Banamakaw fɛ préfet ale kɛra muso ye fala ye nin y'o siɲɛ fɔlɔ ye Banama mara la Saka Kante ale tun ye Banama préfet ye kununko sa kɛ kalo tile 10 ale ye baara bɛɛ lajɛlen latɛmɛ Fatu Dawo ma n'o bɛ Jasananakaw ka sigi la o de kɛra Banama préfet nin waati in na a yɛrɛ sa k'a fɔ ko min ye muso ye kofɔlen ye fala ye nin kɔni ye ale sigilen ye Banama préfet la kabini Banama yɛrɛ kɛra cercle ye an ka jamana kɔnɔ na san 1991 san fo kana se bi ma muso tun ma kɛ o ye a y'a yira sa ko a kɔni ka baara bɛna kɛ min ta kosɛbɛ o ye lakana ye kuma tɛ sigida yɔrɔ minnu bɛ yen ni lakanabaliya bɛ yen yaasa suguw bɛ se ka dayɛlɛ ni kalanso minnu bɛ yen n'olu datugulen don duwajɔw fana ka se ka kɛ cogo min na k'a bɛna n'o kɛ a ka kuntilennaw ye Sangaw fɛ yen npogotigi dɔ bɛ yen
a tɔgɔ ye ko Sanuwa Félicité Dako Falaye ale de kɔni kɛra ɲɔgɔntɛ ɲamada ye u ka kalo saba fɔlɔ ekɔliso kɔnɔna na lycée min tɔgɔ dalen Yakuba Tarawele Sangaw fɛ yen o la sa mugan ka Falaye 18 buruburu 24 a y'o sɔrɔ moyenne na premier trimestre kɔnɔna na min ye kalansow ye ani kalandensomaw ni karamɔgɔw bɛɛ lajɛlen u ye 30,000 d'a ma 150,000 ko a ko minɛ ka dɔ fara wulikajɔ ni cɛsiri kan bolofara min bɛ muso ani du ni den tɔgɔla minisiriso tɔgɔla Sangaw fɛ Falaye olu de ye nin waleya in kɛ ko yaasa min ye sanuwa ye a kana segin kɔ dɛ ɲɔgɔndan fɛn b'a ɲɛ min ka girin ni 30,000 in ye dɛ Falaye o ye bourse ye donc u ye a sɛgɔrɔma don n'o ye n'an bɔra yen sa an bɛ segin ka na Bamako Falaye inauguration min ye palais de pionniers ye piano olu ka soba premier ministre kunungo n'o ye général Elhadji Abdoulaye Mayiga Falaye fanga ɲɛma ale taara jamanakuntigi tɔgɔla kunungo kalo tile 10 ka taa min ye janɛgɛlakaw fɛ sigira 6nan kɔnɔna na kurumbo karili ka t'o kɛ a kɛrɛfɛ sa calatigɛ jɛkulu min ɲɛma tun bɛ o ye Yakuba Katile ye conseil économique o maa ɲɛma ye o ye ministre min bɛ farikolo ɲɛnajɛ ni sifu ani denmisɛnniya tɔbɔtɔliko ɲuman kama ni lamɔ sira ka Falaye ale fana tun bɛ ani farikolo ɲɛnajɛ bolofara bɛɛ lajɛlen yɔrɔ min dilanlen filɛ nin Falaye a ɲaaminen don ɲɔgɔn na koyi adamadenya kalanw maanifinya kalanw min ye farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ ye a taabolo sira bɛɛ lajɛlen olu bɛɛ lajɛlen yɔrɔw bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na yɔrɔ in yɛrɛ ye yɔrɔ belebele a dilanna sa jamana ɲɛmaw fɛ ko min ye malikura ko min na an bɛ k'a fɔ Falaye président Modibo tun y'i sen na yɔrɔ min ko a miirina bɛ tali kɛ o la yɔrɔ in premier ministre y'a yira sa Falaye ko seko ni dɔnko adamadenw ka kalan maanifinw ka se ka kɛ u yɛrɛ ye sifinw ka kɛ faso siniɲɛsigi ye maliden kura baaraw ko a bɛ tali kɛ o la Abdoulaye Mayiga y'a yira sa k'a fɔ ko nin sira min dilannen filɛ nin ye nin kɛkun ye denmisɛnninw ka nin yɔrɔ matarafa u k'a dɔn k'a fɔ k'u ka kalanyɔrɔ don u ka farikolo ɲɛnajɛkɛyɔrɔ don wa Falaye ni lafiya yɔrɔ o fana b'a kɔnɔna na koyi sabula denmisɛnninya ale tɛ taa o kɔ premier ministre ko sa ko nin bɔra laɲini na laɲini minnu n'olu ye sigili kɛ farikolo ɲɛnajɛ ale taabolo la ale ni sifinw ka ko ɲɛnabɔli la an ka jamana kɔnɔ ko wa ko bi ko min ye mouvement pionnier fana ye ale sigira sen kan Modibo Keyita fɛ Modibo Keyita ka kuntilennaw Falaye o de tun ye nin ye an ka jamana ale dili don kosɛbɛ ka kɛ n'an yɛrɛ ka tabiyaw n'an ka taabolow ye sabula ale nana ye k'a fɔ sifin o de ye sini maakɔrɔ ye Falaye palais de sport palais de pionniers a takun ye o ye premier ministre y'a yira sa ko a b'a ɲini denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen fɛ Falaye yɔrɔ in langolo kana to dɛ baara ka k'a kɔnɔ a yɔrɔ directeur fana a y'a ɲini o fɛ Falaye yɔrɔ kurakuranin filɛ cogo min a jɛlen mɔnen don cogo min na ka d'u ma u k'u jija a la a ka se ka te ton cogo la sisan sa an bɛ don yɔrɔ in yɛrɛ kɔnɔ n'an donna ye a bɛ taari 3 de ka Falaye janɛgɛlakaw olu fɛ yen min ye yɔrɔba in ta k'a lajɛ i bɛ se k'a fɔ sa ko min ye ɲɔgɔn lajɛ so 3 ɲuman belebeleba o b'a kɔnɔna na Falaye min ka bon n'a bɛɛ ye o bɛ yen o fana kɛrɛfɛta bɛ yen n'i ye maaw ni lafiya yɔrɔ n'o o ye résidence ye Falaye o so ɲumanba de o fana b'a kɔnɔna na kɛnɛ in ka ye piscine belebele o bɛ yen tulonkɛ yɔrɔ camanba de o fana b'a kɔnɔna na min ye janɛgɛlakaw k'u kelen ta tɛ Falaye Mali denmisɛnnin bɛɛ ta don a sigikun ye adamadenya kalanniw ale ni maanifinya kalanw olu bɛ se ka kɛ a kɔnɔna na cogo min na o la sa gymnastique kɛnɛ min b'a ka Falaye ni nin y'a ma lafiya yɔrɔ ye dɛ nin ka ɲi yan don wa nin ye yan ye ni nin ɲɔgɔn na cayara an yɛrɛ na to ka taa ni lafiya ye Falaye ni nin ye maaw lafiya yɔrɔ ye farikolo ɲɛnajɛkɛyɔrɔw olu fana b'a kɔnɔna na a bɛ fɔ min ma ko handball n'o fana ye bolola balontan dɔ ye o fana bɛ a kɔnɔna na basket o b'a kɔnɔ ɲɔgɔnlajɛ so n'o ye ka taa ɲɔgɔn ye kɛ so kɔnɔ Falaye o so dɔ o y'o tɔgɔ da Boubacar Eli Jalo la Boubacar Eli Jalo ale ye maa mafalenba ye min ye seko ni dɔnko o baara hukumu ale la an ka jamana kɔnɔ directeur n'o ye direction fan ye o fana bɛ yen directeur ka bureau bɛ yen danganw ta bɛ yen ɲɔgɔn ye yɔrɔ olu yɛrɛ dɔrɔn bolo o fana bɛ yɔrɔ in kɔnɔna Falaye o fana mana tɛmɛ ka bɔ yen u kɛlen don ka secrétariat fana sigi a ko la ni ka don directeur ka Falaye i bɛ kunbɛn yɔrɔ min na k'i bisimila k'i k'i sigi fɔlɔ ko directeur ni maa bɛ ɲɔgɔn ye la yanni turu ka s'i ma o fana bɛ yen nin yɔrɔ min filɛ nin ye Falaye
ni ne tɔgɔ dalen no Umu Jara Jɛma na ale de ye u ka salle informatique ye. Umu Jara Jɛma i b'a dɔn k'a fɔ maanifinya kalanni ni maanifinya sigili sen kan ale y'o baara k'an ka jamana kɔnɔ kosɛbɛ min ye soba in ye u y'a fan dɔ tɔgɔ da ale la min ye Adama Samaseku ye o ye ministeriya k'an ka jamana kɔnɔ fala ye min ye kalan ye kan lakodɔnni ale y'o baara kɛ kosɛbɛ so belebeleba kelen o taara k'o tɔgɔ da ale la min ye u ka lajɛyɔrɔ min bɛ yen n'o o y'u ka salle min bɛ ɲɛbila baaraw kɛ ka taa se salle kɔnɔnaba ma u y'o fana kurumokari kunungo a bɛɛ lajɛlen kɛra premier ministre ɲɛna fala ye so belebeleba min bɛ yen o tɔgɔ da n'o Sori Ibrahima Bɔnba la n'o ye ɲɔgɔn lajɛ so ye Sori Ibrahima Bɔnba fala ye piano ka ɲɛmaaba de tun ye ale ye école karamɔgɔ don ɲɔgɔn lajɛla don min ye jamana filimu caman bɛ yen Bɔnba ale joué a la Seydou Badian Kuyate ɲɔgɔn ye so dɔ fana tɔgɔ dara ale la fala ye yaasa jamanadenya kanu sabu i b'a dɔn k'a fɔ hymne national baaraw kɛla ale sen yera o la piscine belebeleba fana b'a kɔnɔ piscine min n'o fana ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye bɛɛ lajɛlen bɛ se ka t'i fari foni ye min ye Daba Modibo a farikolo ɲɛnajɛ so u y'o tɔgɔ ta ka da o la n'o ye Daba Modibo Keyita ye ale yɛrɛ ko maaw ye farikolo ɲɛnajɛ ɲɛla sanfɛ ka tɛmɛ ale kan ko ale tɔgɔ b'a kan ko nka k'u bɛɛ ta don fala ni de y'a ko diya ye panneau solaire o y'a ko tɔ bɛɛ diya ne ye ne yɛrɛ bɛ tile ŋo fɔ ni fɛn o fɛn bɛ jɔ sisan a ye nin don a la kuran nana o a farala devi kan kuran mana o a farala devi kan yanni tile k'an jeni an ka ta a ka mago ɲɛ an ye donc nin y'a ko in na belebeleba ye min kɔni an bɛ se k'a fɔ kɛnɛ in kan ye min ye soba in ye nin y'a ko la belebeleba o ye fala ye an bɛ se ka min fara a kan fana a ɲinina directeur yɛrɛ y'a yira u bɛna fɛɛrɛ mun sigi sen kan denmisɛnninw ka sɔn a labatoli ma baaraba min bɛna sigi sen kan u ka sɔn a ka sigi sen kan min ye Modibo Keyita ye ale tun ye miiriya minnu fɔ a tun ye fɛn minnu fɔ fala ye o kumakanw b'u bolo ye piyonoya yɛrɛ ye mun ye o kumakanw b'u bolo ye an yɛrɛ ka maanifinya an ka maaya n'an ka adamadenya kɛcogo ɲuman o fana bɛ yɔrɔ in na min ye yɔrɔ in diya n ye fala ye o ye taasibila min kɛra Bɔnba ye i b'a dɔn ko Bɔnba ale ye denmisɛnninw kalan yɔrɔ caman na nka kɔrɔnfɛla fɛ Banikan a tun bɛ Burudamɛ denmisɛnninw kalan ye fala ye cɛncɛn de la a bɛ tugu u nɔfɛ de k'u kalan cɛncɛn na wa maaw bɔr'o la bi fala ye minnu bɛ jamana ɲɛmaaya la han donc maa min don maa caman ɲinɛna kɔ Sori Ibrahima Koyita di Bɔnba pionnier tun don école karamɔgɔ don seko ni dɔnko maa don ɲɔgɔlɔn ni film ka dɔgɔ n'i y'an ka jamana filmba ye i bɛ Bɔnba ye a la a ye accident de kɛ place kan na ala y'a ka kalifa minɛ a la donc nin kun ye pionnier ka yɔrɔ ye ka se ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye o la n'an bɔr'o la fala ye an bɛ don sunkalo kɔnɔ sunkalo ale bɛ ka se a cɛ jɔyɔrɔ la sisan o la studio Tabani maaw tile tan laban olu ye ɲininkali kɛ o la min ye nin waati in ye ko silamɛw kan ka dɔ fara wulikajɔ ni seliw kan batow ka ɲɔgɔn dɛmɛw ka fala ye min ye hinɛ ɲɔgɔnya sunkalo a tile tan laban in a baara bɛ tali kɛ o la misiri min bɛ yen n'a fɔ ma ko Ibadurahman Ɲamakɔrɔkaw fɛ yen sigida 6nan kɔnɔna na o alimami ye Musa Tarawele ye a ye nafa fɔ nafa min bɛ tile tan laban in na fala ye min ye tile tan laban in ye a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye kira Muhamadu Rasululahi ale yɛrɛ tun b'a fɔ nin waati de la sa adamaden kɔni bɛ gɛrɛ ala la kosɛbɛ fala ye i ka dɔ fara i ka ɲumanyaw kan wale ɲuman ye k'olu caya yaasa min ye bato ye u bɛ se ka minɛ cogo min na a ko k'o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sun yɛrɛ i k'i jija i k'a matarafa ka ala ko suma k'o kɛ ko tuma caman min ye bato ni wurudiw ni dugawudenw ni sarakabɔw ye ko k'o fana caya tile tan laban in fala ye a bɛ silamɛ caman wuli ka jɔ ka baaraw kɛ musolakaw dun y'a yira sa k'a fɔ nin waati in na n'o ye Mariam Tarawele ye studio Tabani maaw ye kuma d'ale ma fala ye a ko ale ka baaraw a n'a ka baarakɛyɔrɔ ta n'a ka gwadon baaraw a bɛ k'a bɛɛ lajɛlen matarafa ale n'a cɛ fila bɛɛ lajɛlen u bɛ taa fajiri la fala ye n'u tilar'o la sa u bɛ na ka na min ye suguruko labɛn nɛgɛ kanɲɛ 7 ka taa se 4 ma ale bɛ bɔ nɛgɛ kanɲɛ 8 a bɛ taa min ye suguri ye a b'o fana dilan ale kɔni bɛna ka na i lafiya waati damadɔni ka tila tuguni ka na suntigɛ baaraw daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 17 ko don o don ale bɛ nin de kɛ wa tile tan laban in na dɔ bɛ fara ale ka baara kan sabula tobili kɛrɛnkɛrɛnnenw bɛ sigi sen kan dumuni kan ka taa di buraw ma min ye ɲumanw ye olu kɛliw fana b'a la a y'a yira sa k'a fɔ ko nin bɛɛ kɛrɛfɛ a kɛlen don ka kuranɛkala fana matarafa wa k'i hakili to yatimɛw la ko an bɛɛ lajɛlen ka se ka nin ɲɔgɔnna ko o sigi sen kan suntigɛ hukumu kɔnɔna fala ye a kɛ ni jamanakuntigi ale ka sunkalo solidarité ko ye
i commissaire à la sécurité alimentaire ye Radouane Agali ale n'a ka cɛdenw u ye munumunu salo caman kɛ nin kalo in kɔnɔna fala ye donbolo u y'olu kɛ ka suntigɛw k'olu sigi sen kan yɔrɔ caman na o la sa u tun ye siɲɛ fɔlɔ min kɛ o kɛra sanfili la u ni quartier sanfili maaw tun ye ɲɔgɔn ye a y'a yira sa k'o kɛra nisɔndiyaba ye sabula sanfili maaw u n'olu jɛra ka baara kɛ ntɛnɛndon n'o tun ye nin kalo in tile 9 ye fala ye u ye wulikajɔ fana kɛ ka taa se Kɛnzanbugukaw fɛ yen sigida filanan kelen ale kɔnɔna na yen fana donbolo kɛra cogo min na u y'o ɲɔgɔnna fana kɛ yen ka suntigɛ fana kɛ ni Kɛnzanbugu maaw ye sunkalo in kɔnɔna na min ye bɛn ni kelenya ye cɛfɔ ni kanbɛ jamana fantan 4 commissaire à la sécurité alimentaire y'a yira sa ko ale kɔni ye donbolo caman kɛ fala ye marabolo kɔnɔna na n'o y'an ka marabolo 19 ni Bamakɔ ye min ye baɲumankɛtɔnw ye ale ni yatimɛw ni maa dɛsɛlenw fala ye a ye dɔ di ninnu bɛɛ lajɛlen ma o bɛɛ kɔfɛ sa kin kɔnɔnaw la nin waati in na suntigɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw sigilen don ani donbolo k'olu fana di o de la sa a y'a yira k'a fɔ u kɔni nana nin waati in na sunkalo tɔ tora tile 10 laban min ye k'u wasa don Bamakɔ kɔnɔna na sigidaw kɔnɔnaw la yaasa olu bɛ se ka suntigɛ kɛ min ye sigida filanan kɔnɔna na sa Bois Sempara ale de ye yen dugutigi ye fala ye a ye min sɔrɔ k'a fɔ suntigɛ kɔfɛ ka ɲɛsin nin waleya in ma an ka a lamɛn ale ni commissaire à la sécurité min ye Radouane Ali ye. Foli ye fɛn dɔ ye o b'anw fɛ jamana in kɔnɔ yan foli bɛ Mali kɔnɔ yan foli kɛ ko ɲuman de bɛ Mali kɔnɔ yan n'i ye wale ɲuman kɛ i bɛ fo hali n'i ye wale jugu kɛ i bɛ fo ni foli ye wajibi de ye foli min daminɛ jamana yɛrɛ ɲɛmɔgɔbaw de la parce que k'i miiri san 60 ni san 5 indépendance kɔnɔ ka na nin hakili sɔrɔ k'a labɛn ka taa k'a instaurer a bɛ ka kɛ san o san an bɛ barika da Ala subhanahu wa ta'ala bi an tun bɛ Kɛnzanbugu yan nɔ de Kɛnzanbugu commune de quartier dɔ de don suntigɛ in kɛra nɔ a kɛra badenya la a kɛra silamɛya la foli belebeleba an b'a ɲɛsin ministre de la sécurité alimentaire yɛrɛ ma Bassana n y'o fɔ a ye sisan tubabukan na ko il a la clé du grenier national du Mali clé b'ale de bolo a sɔnna a bɛ ka baara kɛ a bɛ k'a kɛ taabolo min fɛ Ala ka a ɲuman bolo Ala k'a ɲɛ bolo Ala ka kɔrɔta a bɛ fɛn min ɲɛ kɔnɔ Ala k'o d'a ma foli bɛ di population fana ye parce que n'i ye jama ye bi bunadamaden bɛɛ nana bɛɛ nisɔndiyara an selila ɲɔgɔn fɛ an ye dugawu fɛn fɛn kɛ Ala b'a bɛɛ lajɛlen jaabi Ala ko jama de ni jama bɛ yɔrɔ o yɔrɔ Ala yɛrɛ bɛ yen o tuma na foli ye wajibi ye ka malidenw fo fo dan tɛ foli min na gɛlɛya bilen n'u y'a se ka da cogo o cogo malidenw bolo kelen bɛ ɲɔgɔn bolo an bolo bɛ ɲɔgɔn bolo an t'a dabila fo an ka se an seyɔrɔ Ala sɔnna a ma an bɛ dugawu kɛ faamaw ye an bɛ dugawu kɛ particulièrement ale yɛrɛ ye Ala k'a bolo mɛn a ka baara la Ala k'a ɲɛ a bolo Ala k'a sankɔrɔta a bolo aw minnu y'a ka collaborateur n'a collaboratrice Ala ka na nafili don an ni ɲɔgɔn cɛ Ala ka baara nin ne kalifalen b'aw bɛɛ lajɛlen kelen kelen na Ala k'a bɛɛ lajɛlen ɲa a bɛ min na nin ye a baraji bɛ sababu ni Ala sɔnna Ala sabu. Nin ye Bois Sempara ye fala ye Kɛnzanbugu dugutigi don an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn a fana ye maakɔrɔ ye min ye an bilasira siɲɛ caman barosigiw ni kalanw senfɛ Aminata Dramani ka santoro kɔnɔna na ale ni jene kɔnɔna na an b'a fɔ a ka wulikajɔ n'a ka bilasiraliko ɲumanw na waati min na an bɛ ka o fɔ fala ye Segu min ye an yɛrɛ kɔrɔmuso ye n'o ye Pele ka madamu ye Mariamu Simaga n'i m'a fɔ Gaku a ti dɔn fala ye ale a y'i bolo fa k'a to Bamakɔ yan cogo min a y'a kɛ ten togo la Segukaw fana fɛ yen malo kilo 50 ɲɔ kilo 50 sukaro kilo 50 o pi pɔgɔden min ye Gaku ye Gaku Simaga a y'o ta k'o di min ye Gaku ye bi fala ye baarakɛyɔrɔ min bɛ yen n'an b'a fɔ ma ko Somatra o ɲɛmaya danganya o b'a bolo n'o ye DGA ye min ye a yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ ye yɔrɔ min ye fala ye o ye Somadini ye Somadini n'i mago kɔni bɛ batiri la i mago bɛ pano la i mago bɛ fɛn o fɛn fala ye kuranko la min ye groupe belebele min tɛ tigɛ sa kalo 12 i bɛ taa Somadini na n'o ye Gaku Simaga ka yɔrɔ ye i b'o sɔrɔ yen Segukaw fɛ yen baara kunfɔlɔ kɛra maa minnu bɛ ni olu ye togoya t'olu bolo fala ye a ye olu fana lajɔ Segu k'a di olu ma fi sabili la i n'a fɔ a b'a kɛ cogo min na san o san o ɲɔgɔnna kelen a y'o fana kɛ Bamakɔ yan
a y'a yira sa k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen ka dugawu kɛ san wɛrɛ ni ala y'an si jɔ k'o kɔnɔ min ye Gakou Simaga ye a bɛna o ɲɔgɔnna fana kelen kɛ a yɛrɛ ka cɛ a furukɛ n'o o ye Abdini Kumare n'an b'a wele ko Pele fala n ko n'i m'a fɔ Gakou n'i m'a fɔ Pele n'i taara segi i t'u ye de e ti se o ka o e t'a ɲɛdɔn ɔhɔ sinon nin fa Mamadou Simaga e kɔni ko le grand baobab de Ségou Mamadou do dɛ an bɛ dugawu kɛ ala k'a da yɔrɔ sumaya Kajolokaw fɛ falayi finiw ale ni balo dira maa ma maa minnu kɛlen don k'u sigiyɔrɔ bila nin waati in na min ye kaba ale ni malo farama falayi 100 kilogaramu o ni finiw taara ka di u ma min ye minɛn ninnu ye sa u sera ka fara ɲɔgɔn kan Sikaso ale sɛnɛkɛlaw ka tɔn fɛ finiw olu kɔni sɔrɔla arajo Ciwara yɛrɛ fɛ Kajolokaw fɛ yen a n'a dɛmɛbaa jɛkulu Deutsche Welle olu ka coopération allemande n'o ye BMZ ye olu bolo fara ɲɔgɔn kan sa ka waleya in kɛ ntɛnɛn tɛmɛnen baaraw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛra min ye ɲɔgɔn dɛmɛ bolofara min bɛ Sikasokaw fɛ yen maa minnu a kun kan ka d'olu ma ani jamana ɲɛmaaw olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan ni laadalatigiw min ye arajo Ciwara ye Kajolo an b'u fo k'u waleɲuman dɔn fala ye Direkaw fɛ denmisɛnninw ka tɔn min bɛ yen n'a fɔ ma ko Jeune Chambre économique Jeune Chambre internationale olu taar'u ka TDRL sara TDRL in sa ale de kɔni ye maanifin yɛrɛ ka du nisɔngɔ ye k'a kɛ misali ye bi sifinnakaw kɔni donnen don a la kosɛbɛ yaasa sigidaw kɔnɔna na yiriwali baara bɛ se ka kɛ cogo min baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra Dire mairie yɛrɛ kɔnɔna na min ye El Hadji Khalil Ibrahim Touré n'ale Dire maire ye ale yɛrɛ tun bɛ a y'u fo ka nin waleya in na sabula fala ye ni mairilakaw tɛ wari sɔrɔ nin don dɛ TDRL a ta man di dɛ fo ni taara sa k'i mago bɛ sɛbɛnna ye kuma min u bɛ sɔrɔ k'a dasi kun k'i ka TDRL bɛ min ni TDRL t'i bolo i b'o o san u bɛ taara sɛbɛn min nɔfɛ u bɛ sɔrɔ k'o ɲini ka d'i ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin waati in na an ka ɲininikɛlaw wulilen don k'u jɔ fala ye maa minnu bɛ yen n'olu ye kalanbaw kɛ ka sanayɛlɛ kalanw kɛ ka tila ka taa livre n'o ye sɛbɛnninw ye u ka kalankuncɛ kalan sɛbɛnw n'a f'o ma ko thèsew Samaɲare ni ale ye livre dilanyɔrɔ EDIS ɲɛmaa ye ale ni olu maa dɔw ni bibliothéque tigiw farala ɲɔgɔn kan ka taa Mamu Dafe fɛ yen a yɛrɛla sa k'a fɔ ko nin ɲɔgɔn ye in kɛkun ye mun ye fala ye yaasa maa bɛ yen ni e ye thèse kɛ i ye ɲinini kɛ i y'a gafe sɔrɔ k'a bila a b'i bolo kɔrɔ i kelen i kana n'a ye yaasa a ka maa mago ɲɛ an ka jamana kɔnɔ baara in kɛkun ye min ye Samaɲare ale ko Malidenkura baara min bɛ sen na san 2025 2027 k'a kan ka se ka o dɛmɛ kalanko ta nasira la an ka kanko ta nasira la min ye EDIS ye ale kɔni y'a yira sa a b'a fɛ sa jamana ɲɛmaaw k'a dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya minisiri min bɛ seko ni dɔnko kunna fala ye o k'a dɛmɛ maamu kɔni y'u fo k'a yirala sa k'a fɔ ko u kɔni filɛ ka baara min daminɛ nin n'o ye ɲinini baara ye ale bɛna na i sen don a la yaasa jamana ale bɛ se ka taa ɲɛ cogo min an bɛ to seko ni dɔnko kelen hukumu kɔnɔna na fala ye dɔgɔkun kelen baara min tun bɛ centre kɔrɛ kɔnɔna na Segukaw fɛ yen ale kun cɛla ni kalo in tile 7 ni baro sigi ye a fɔ min sa ko faso baro kɛnɛ ale sigira sa a kumatigi kun ye maa min ye o ye Zumana Kane ka bɔ Fanakaw fɛ yen fala ye min ye maaya ni danbe bɔkolo ni fasiya kuma ye tali kɛ o la kuma in na a kun cɛlen min ye kɔrɛ yɛrɛ télévision soni ye n'o ye centre kɔrɛ yɛrɛ TV ye olu ye ja dɔw sɔrɔ ani ka maa dɔw kumakan ta an ka jɛ an ka olu lamɛn. Baara in ni baara jiranen ye Segu a tɛ nin baara in bɔ vraiment kɛnɛ yɛrɛ wulila sisan a gɛlɛyara ne ma kojugu ni ko in seginna a tɛ wuli sisan fiyewu parce que an ye ko caman de dɔn an tɛ ko min dɔn ka kɔrɔ le communicateur était très fort a kumana Segu danbe kan à travers l'émission maa yɛrɛ y'a dɔn i yɛrɛ ye min ye. ɲɔgɔn bamanan bɛ adamaden labɛn o kɔnɔ o b'a fɔ ko wo kɔnɔ nɔ bɛ adamaden la wolonwula b'i sanfɛ a bɛ yafa ma ɲɛ denkɛ 2 tulo denkɛ 2 nun denkɛ 2 ani da o ye wolonwula ye sɔfɛ bɔyɔrɔ suma sabila o 2 min bɛ duguma o wo kɔnɔ i bɛ san wolonwula kɛ ka baara kɛ olu kan san 63 maa y'o sɔrɔ cɛ ni muso la tun t'i la bilen bamananw ka labɛn cogo la. nin baara in ni baara jiranen ye Segu a tɛ nin baara in bɔ vraiment kɛnɛ yɛrɛ wulila sisan a gɛlɛyara ne ma kojugu ni ko in seginna a tɛ wuli sisan fiyewu parce que an ye ko caman de dɔn an tɛ ko min dɔn ka kɔrɔ le communicateur était très fort a kumana Segu danbe kan à travers l'émission
ma yɛrɛ y'a dɔn i yɛrɛ ye min ye parce que maa caman b'a la ka taama maa caman kun bɛ taama na vraiment édition ɲɛna ni nin bɛ se ka kɛ kuma bɛɛ a kana dan nin kelen ma an ka to k'a kɛ de temps en temps i n'a fɔ dugutigi kuntigi y'a fɔ cogo min na dugutigi bulo yɛrɛ bɛna invitation kɛ pour que a ka taa an n'a ka sigi an ka baro jara nin kɔni ne hakili la a nana na kuma na salon kɛra année de la culture ni éducation farala kan éducation ni culture o kɔrɔ ye de kalan in tɛ denmisɛnninw dɔrɔn anw ne mɔgɔkɔrɔbaw ye an ye minnu faamuya an ye minnu ye ni ɲuman don ou bien an ye min ye an ka ɲuman tɔmɔ ka bɔ a la k'a di an kɔ ma kalan tɛ ban donc denmisɛnninw ka mɔgɔya dɔ b'anw bolo comme denmisɛnninw fana bɛ se k'an bilasira cogoya min na parce que kalan ye a côté fila ye hakilina falen-falenw don a b'an kɔnɔ kuma la ko denmisɛnninw tɛ fɛn dɔ dɔn o b'a sɔrɔ u y'o dɔn ka tɛmɛ anw yɛrɛ kan donc n'an y'a dɔn ta ɲuman fila tɔmɔ ka fara ɲɔgɔn kan faso kɛnɛ in a bɛ a valeur sɔrɔ n'i ye a jateminɛ tuguni bɛɛ ɲininkaliw bɛ ka kɛ salle kɔnɔ mais i b'a fɔ ko mɔgɔw hypnotisera de kuma caman tɛ salle kɔnɔ c'est que fɛn min bɛ ka fɔ faso kɛnɛ in na a ka di mɔgɔw ye et puis mɔgɔw bɛ na yan nɔ u tɛ sama wari tɛ d'u ma passe tɛ d'u ma u bɛ na kɛnɛ kɔnɔ donc o b'a yira k'a fɔ ko fasodenya bɛ ka labɛn fasoden na ka se ka jamana ɲuman sigi donc vraiment o ye ne ka impression ye. Bon, kɛnɛ in sigira a diyara n ye an bɛ Mamu Dafe fo fɔlɔ n'o y'an ka minisiri ye ka an ka jelitɔn fo ɲɛmaa ye Batani Koyita ye ani Bedi Jabate ni Madu Kuyate ayiwa kɛnɛ in ne ye nafaba sɔrɔ a la bon ka faamuyaba sɔrɔ a la bon kɛnɛ in n b'a ɲini u fɛ n'u bɛ kɛnɛ in sigi u kana waati kuru parce que waati kurunen don kojugu mɔgɔw hakilila ye mun ye a caman tɛ sɔrɔ ka fɔ mais komi ma jigin na an bɛ sunkalo kɔnɔna na mais n'o ta bɛɛ mobili mana fa cogo cogo k'an m'u fo bi kɔ a kɔnɔ bon wɔnɛnkɛ ye mun ye an bɛ danbe ko min nɔfɛ danbe ka se k'a segin a kɔrɔlen la. Je pense que c'est un cadre vraiment idéal pour inculquer aux jeunes nos valeurs cardinales qui est basée sur le Dambé, Maya et puis Bobolo. C'est-à-dire il faut que l'homme soit très bien informé de sa culture et à partir de là, on peut vraiment faire beaucoup de choses pour sa communauté. Voilà, wolofaw fɛ yen kunun ko u ka minisiri min bɛ yen ni o bɛ farafinna ka keleya ni bɛn ni keleya kunna n'u ka jamana ni jamana cɛ siranna bɔ minisiri ale ye irankaw ka lasigiden min bɛ u fɛ yen o wele u jɛra ka kuma kɔkari kuma min n'o ye kuma jatigintan ye n'a tun bɛ bɔlɔlɔ sira sanfɛ k'a yira sa k'a fɔ ko min ye irankaw ka jamana ni jamana cɛ siranna bɔ minisiri Abasi Arashi ko ale tun ye kuma dɔ fɔ ka ɲɛsin wolofaw ma Fala ye k'a y'u ka kuma mɛn ko komi u ko k'u bɛna dɛmɛ ta ka don nanzaraw ma Fala ye ko wɔlɔkaw k'u sigi k'u bɛna se u yɛrɛ ma ye ko hali a ti mɛn Fala ye ko kuma in tɛ tiɲɛ ye han ko a tɛ sen ka bi a tɛ sen ka sini fan fila bɛɛ lajɛlen jɛra sa ka kuma in kɔ kari k'a yira bɛɛ lajɛlen na sa ko kuma min bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ n ye min f'i ɲɛna o don Fala ye kuma kɔni sisan n'i m'a sɛgɛsɛgɛ i bɛ to duuru n'are jukɔrɔji la a ko la dɛ o la ko maa minnu bɛ kibaruya jugu dilan na wɔlɔfaw fɛ yen k'u bɛna sɛgɛsɛgɛliw daminɛ ka ɲinini kɛ yaasa nin ko ninnu fura bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na Marɔkukaw fɛ yen Fala ye Marɔku e ko olu ma kɛ jamana ye jamana min bɛ marifa san ka kɔ ka bɔ kɔ ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan diɲɛ seleke naani maaw y'a yira sa k'a fɔ ko nin waati laban in kɔni na min ye Marɔki ye kɛmɛ kɛmɛ sira da la e ko 12 ma fara u ta kan wa san 2010 ani 6 ka se san 2020 ma ani 21 ka taa se 25 ma k'u ka marifa san ko o cayara kosɛbɛ nin waati laban ninnu na an dun ɲɛ t'u la kɛlɛ la. Madagascar fanga ɲɛma n'o o ye sɔrɔdasi kɛ min bɛ u ka fanga kunna Fala ye n'ale ye fanga jaso kɛ k'a ye gouvernement ci bɔgɔbɔgɔ han colonel Michel Pandrianina k'a ye gouvernement ci ka premier ministre gɛn wa k'a kɛla balana ye bɛɛ lajɛlen na dɛ fanga ka kuma lasela k'ale bɔra k'o kuma in fɔ kunungo min ye Iran guerre la sa a yira sa k'a fɔ ko min ye Australikaw olu kɔni sɔnna sa ka sigiyɔrɔ di Iran dulatila musoman 5 ma Fala ye ko sabula olu tun bɛ jatera bi ko faso jugu don mun na ko min ye u ka jamana jɔnjɔn u banna k'o da
min ye coupe Asie min bɛ senna musolakaw tɔgɔ la o kɛnɛ ka ye minnu banna ka nin dasa fala ye k'u kɔni dɔw kun sɔnna k'a fɔ k'u bɛ taa nka min ye 5 ye olu ko ayi dɛ k'olu ma imu da koyi k'olu tɛ se ka segin ka taa Iran ko n'u taara ko u b'u sɛgɛn olu kɔni ko Australie kɔni ale ye sigiyɔrɔ di olu ma min ye dɔnkilidala ŋana min bɛ États-Unis kaw fɛ yen n'u b'a wele ko Iriana fala ye ko muso dɔ de filɛ nin k'i bɔ a yɛrɛ la ko ka taa mugu ci o ka yɔrɔ la nin kalo in tile 10 to kunun ko ye sa mugu ci k'u tilala ka muso in ɲini fin jɛ u m'a ye nka waleya in o kɛlen kɔfɛ Iriana yɛrɛ ye a ka somaw n'a limanaw n'a balimaw bɛɛ lajɛlen ta sa ka t'u jaso yɔrɔ wɛrɛ la yɔrɔ min na u bɛ se ka lakana cogo min a ka so in k'o ye k'o to yen fɔlɔ yanni ko ni basigiw ni sɛgɛsɛgɛliw ka sigi sen kan farafinna senandolata min bɛ yen n'o ye coupe africaine ye fala ye ko donbolo min na di ɲinan ta in na k'a dara wuli ka bon kosɛbɛ k'a fɔ ɲɛmaa y'a yira sa k'a fɔ ko min ye dollar wari kɔni miliyɔn 6 ye ni maa min ye ligue des champions ta o bɛ d'o ma miliyɔn 4 dollar wari la o bɛ di ni maa min ye coupe CAF ta anw bɛ jumɛn na Esad ni fɛn de kan ka jouer Mamelodi Sundowns Afrique du Sud tɛ ngolo de kun ye coupe ta taali b'u fɛ u bɛna anw sɔrɔ yan o a t'a sɔrɔ sunkalo banna segi t'a sɔrɔ sunkalo banna an bɛ taa fala ye 26 mars an bɛ bɛɛ wele Esad bɛ jouer wa Esad bɛ gagner an b'u bɔ a la yan fala ye hali n'an bɛ taa ci demi-finale la o kɔni o tɔ t'a ɲɛ sira la an kɔni b'u dasi u k'u ja dɔrɔn ka fu ni fukɛ in bari u kana ngolo bi kana don dɛ a y'a jɔ a jɔyɔrɔ la ye min ye musondolati kɔnɔna na sa fala ye n'o ye baskɛti ye bololandolati baskɛti olu ka dege karamɔgɔ n'o Umar Sidiya ye muso 12 min kan ka taa an jɔyɔrɔ fa min ye coupe du monde ale ɲɛbilandolataw kɔnɔna na fala ye u tɔgɔ bɔra kunungo min ye Worokiya Dumuya ye o bɛ a la Funɛ Sisogo o fana bɛ a la ka taa se Aminata Samasegu ma Maimuna Aidara Jɛnɛba Njayi Kamite Elisabeth Dabu min ye Jɛnɛba Sangare Umu Kumare Alima Yere Damele Sika Kone an ka pɛtipɛtini ale b'a la hali bi wa Jana Balayira Mama Sise entraîneur yɛrɛ o ye Umar Sidiya ye a ka dɛmɛbaa fɔlɔ o ye Amisetu Mayiga ba ye Amisetu ale ye coupe d'Afrique ta o fala ye 2007 o y'a sɔrɔ ATT de bɛ fanga la wɔlɔfɔw fɛ yen olu y'a ta yɛrɛ ka na dɛ fala ye basikɛti kɔni o b'an bolo dege karamɔgɔ filanan sa o ye Kaba Kante donc bi yɛrɛ o ni sini kan ka jouer an bɛ dugawu kɛ Ala ka se d'u ma sɔgɔmada in na ta k'o jɔya ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn Bayiba k'a fɔ mairie du district kɔnɔna na min ye Sori Kɛmɛso ye monsieur le ministre Thierno Umar Asi Jalo k'a fana fo k'a waleɲuman dɔn Jaba an b'a fo a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ale bɛ Salilakaw ka sigi la k'a Sidibe fala an bɛ Jalafara maire fo Seydou Sako a n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen min ye Gayi Kante ale fana ye maire ye a bɛ Marakadugu la Yɛlɛmanikaw fɛ k'an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn Nɔnɔmugu Nido fala ye ni mago bɛ a première qualité la ɲuman ko don dɛ a min ka ɲi i senfa i ka se Yaya Fofana fɛ Torokɔrɔbugu Joliba terrain kɛrɛfɛla la Nido ɲuman a bɛ sɔrɔ ale kelen pe de bolo Bamakɔ bɛɛ a y'aw senfa aw ka taa a ka nkalon bɔ an da sɔgɔmada in na ta k'o jɔya ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn Sewukaw k'an b'u fo min ye Kulukorokaw fana fɛ fala ye an bɛ foli lase Jalo ma n'o ye donso kalanden ye ale yɛrɛ bɛ Katibugukaw fɛ an b'a fɔ IPR fanfɛla la Jalo ko ani sɔgɔma ani donsow bɛɛ lajɛlen Kulukorokaw olu fɛ a k'an bɛɛ waati wɛrɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17